anka karamogo munun temena salafu munun temena anku kataru kala anku kanyana maya choko kala ni wuluya kata dunama o te se ka dina jokoy ni te se ka dina jode et puis be nyogon fara nyogon yang min ke furuku be karamogo nu nyogon jeza be jinya ko ni palasiko dina kele tu nu nyogon jede ka fonne karasa ko be bidia min no de kele be nache ne karasa ko abe shia ya mino de kelebe naje ne karasa fo abe rafida ya mino de kelemana o kelete maleka karmo ni nyogon cede furuku ni kelebe nyogon ce palasu ka kele de nyogon jinya palasi to nyini kele ni palasi kele o doron de nyogon ce dina kele tu nyogon cede parce que we dina ko ne cinya o ko ye huruba de ankaje we dina ko ne cinya ko huruba fo ambe de ka te nyogon fe shi kana nyogo shila mais ni yayi nyugura nyogo na ube kelela de ayeta uchebe de ayeta kumanu nyogo nche dina kote de abe jian abe palashi abe jian ewa fara nyogo kamunda abe fu kajibu ala nas ube fara nyogo kamina katade kulu be dilali fi abe ngalo ka galon tiga hada madonge jamate sega fara nyogo kan galon ka koy fara nyogon kammin nin nafa bala fara nyogon kammin ni ala ya nyini fara nyogon kammin be qur'ana kono fara nyogon kammin ni ci de nya nyini fara nyogon kabbe ke ala aqidatu sahiha obeke aqida sahalen de ka obeke tinya de ka obeke tawhid de ka obeke ala alquran wa sunna ala faham salafu salih fa nyogon kan nyuma yen ninde ala ye fara nyogon kammin nyini ninde do fara nyogon kammin nyini na qur'ana fe ninde do fara nyogon kammin nyini na ci de karson ninde do mais aw ka galon fara nyogon ka intede u be fara nyogon ka la jamana ko be galon fara nyogon ka abe jiya nyini fara nyogon ka ay be falash nyini fara nyogon ka abe to nyini fara nyogon ka nyuma fara nyogon ka min ben nafake hari na ya suru jama kul fitini de afar la nyogon ka o fara nyogon ka la na ben nafake wayede al istimal al haqq mugo ka fara nyogon ka ciyaka mugo ka fara nyogon ka tauhidika mugo ka fara nyogon ka aqida sahalinka mugo ka fara nyogon ka la ilaha illallah muhammadur rasulullah ninde ye bilali ani ewa abubakar ani umaru sulemani farasi ani abubakar ani umaru ninde wu fara nyogon ka limaniya de fara nyogon ka tauhidi de fara nyogon ka fo an ka fara nyogon ka te ni tauhidi de ka sinon ko munun fule nin jamana kono aw beye to ka je de mbalima ube fengo fa wuyede ube bende fere uye mogo fara nyogon kade ankata uchebe ni hada made yasika ewa joli abeseka ewa sumaya nenka ani joli galon dina lemba bola ubeta ko ta sabu mu jemiya gulugun satta ni eyu ye karasa nana dilalino ye karasa be uyu tegedi nyogoma ta sabu mu jemiya gulugun satta ni eyu ye jate law faralen fure nyogon ka kasuru duskun faralen do walau anfaqata ma fil ardi jami'a ma allafati bainahum walakin allafa Allah ya ayyuhal ladina amanu zkuru ni'matallahi ij kuntum aada fa allafa ay man kam bunyo fa allafa mun fura baina qulubihim esko aku fa allafa baina budanihum fa allafa baina qulubihim bali mo fara nyogon ka haqiqa yede dusukunde ka fara nyogon ka cinyaka dusukunde ka se ka fara nyogon ka tauhidika dusukunde ka fara nyogon ka aqida sahalenka ninde ye fara nyogon ka nafa be fara nyogon ka minan nabe nobo ala ma fo ko ne ala yu fara nyogon ka ko fara koro tora nyogon ka ye yorofa ko mu yere ya fo chogomi ayi ba ka yorofa yi ba ka yorofa ne ni yorofa o de fara nyogon ka ta sabu mu jami'a qulubu musatta nyana fara lembe nyogon ka kasuru duskun fara lendo ala ko fa allafa baina qulubihim ako ala yu duskun fara nyogon ka de amma fo ala yu fara nyogon ka ni nya yiranna qur'an aya la ko duskun fara le nyogon ka cinya ka wore fara nyogon ka fara nyogon ka te de donc ambe min fo ambe konnan jammin ke karamo ye amma fo mo shikani ka wajibi ni ka jinya nyana ma yalla ala yen nafaqati ni wajibi ni fe munum bileka ama fo ko mo shi kanu nyine o ma fo mo yede me ka wulu yakata jinya kanu ka palasu kanu ka togo kanu ka tanunu kanu karamo ani munum budda be kata sunnama ko buddu sun kanu de hari niya yanka sunnama ko folo shera ka sunna dila aw nye sunna soro u bolo maliya to koroba folo munun temina a chaman fatura sisa
kelen kelen munun be ala kasini kena duma ala batoka jinya tuntu bolo ni chokola de karamogo labaw naalende munun tara do tara politique kala wonna jamia kala woni few ulude naalen ni ñoroma nana ni nin kafara ñogon ka suguye sunna mogo folo tumbu dama bida mogo bu dama u ka musiru bu dama uma fara ñogon kale nunu de nana ka be kolonjo ka be fara ñogon ka dina ci ñamali ka sunna ci ñamali ko abbe kaleñe ala kan kisu turu made jinya kanu de nana nimbe to ko nyini fe hari be fawjani nyaaka sondo lame munu nu tara haramula ube ali kaba photo ube takabila ube madina photo ube takabila ube arafa photo ube takabila do be safanu marma mana minye bato yoro de photo ube takabila ako ataswiri fil haram riyaw ako mugo munu beta haramula kin photo ka photo ta ku cici aka beyre jira haramu abe yere jira en banu fun hara anda wato fuleke nunu ye yere jira de akum mu'minin dusugun kala sibaga silama fere bede kay ka bara nyuma ka doga ka to ina alaci hada maden yode sarafu yode ke ulubi fere bede ke ka bato nin ka alako anin kan nyuma mbe to ni alaci chogomi nute bo sarafu ka yere jija beninde me an ka yere jija be kede nka ke tawnin ka fota ka bo akana toni ala chere akabo akaye akabo akame balobe nunumbo dawa kela dawa to hari mobili sirala ujora yoromi kungo corona photo beta bici amfule yam fere nu sera dugumi no besigi photo beta wajulu yere wojo yere tena situ kasisa da be photo ninye dawa sugu juma ninye dawa sugu juma dawa au kadumuni yoro de be filmer dro photo beta kana mishu fagara au yoro mi dro photo de photo beta kana au sigira yoro mi dro sigila be barolo de photo beta kana aka wajuli nyana masi wojo wutena kafu yennin tawhid de fo yennin sunna de fo yamde wotena photo simple damannati ninyen nin dawa sugu juma uya bola sisa ube hari tarawihim ni nafila munun ka bebe filmer de sisa ka be fila situka abe togo nyina abe yere jira abe dinya kanu abe nafolo kanu ambe ala dele ala ka silamo sagi kata silamo nyuma made imamuna maliki kon lan yasiru li akhir hadhihi umma illa ma sarha bi awwaluha akum munum manton laba aw tesika foi ke kwa be nin dina dilanay na be nyaaw bolo fo manton folo yen nin dina dilani minye na ma dina dilani ode akate nyakoy manton folo ye dina dilani munye alquran wa sunna sebo tabina tabino uyen dina dilano do yede menni awuna na nin ko kura mununu nin politique nunu minye ko be dile nko minye Sheikh Salih ala Sheikh Saudiya ka e wadina ministry ale de ale yere de Mamur ibn Abdul Wahhab minye Saudiya ka tawhidina ka e wa salafiya yere sisi o bonsondo de do tawhida ka Saudiya yere ka aqida karmo bado do ade de islam ministry fana ako salafu salihu tumbe wasoni nyugo nyede aka bidia mo fara nyugo na sunna mo ni bidia mo aka faraka bo nyugo na aka na nyagambe nyugo na aka na sigi yorola kwa be baroke aka na fara nyugo ka kwa be koke nyugo fe sunna mo tumbe waso nyugo ne nyugo yede ako mesisa mo sunna mo yake mo chama mbaka ko mesisa mo chama mbake uni bidia mo be fara nyugo kan ujurawuye ujuram munum te ujurawuye ambe fara nyugo kade dawa maslaha de ambe fara nyugo kade jamana maslaha kama de ambe fara nyugo kade akonni mbe ujurafu akonni mbe ujura akonni sita ujura ka daga ye ko ni bidia mo kan nyagami nyugo na ate daga ni jiya maslaha e ate daga ko dina maslaha do ate daga ko dawa maslaha de yam fara nyugo kan ni bidia nyugo ka koloncha ka fara nyugo ka akonni mbe fuja fu salafu ka barate de ambe ala deli munum buddambe kata sunnama munum buddambe kata karmugani wajinu be cinyali minna jamana in kono dina cinyani sunna cinya minna ala ka jamana sunna kisu toroma subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk Temba ni fana
لا